الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. تابع سورة فصلت. نعم. Puis le 21 de mois 2026. ومن آياته الليل شو والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. سجود به ومن آياته ayami ni an kun bɔra la sisan. Naamu. An kun ye walawalali dɔɔni di a la. Naamu. An tɛmɛlen. Awɔ. An bɛ sigi Ustaz Ali ko k'an k'an jija walanda in tɔ ka se ka dafa. Awɔ, an ka nin sura in tɔ ka dafa min na. N'Ala sɔnna inshallah. N'o tɛ komi dɔ bɛ kɛ fɛn minnu ka Ustaz bolo ɲɔgɔn faamuyali sira kan. Naamu. A nafa ka bon kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ni o de ye ɲuman ni juguman ye. Naamu. An tɛmɛna a la. K'a fɔ jurumu bɛ yen zunub. Naamu. Zunubu bɛ yen al-ismu o bɛ yen al-ma'asiya o bɛ yen ninnu bɛɛ wele cogo bɛ yen arabukan na mais zunubu ye jumɛn ye ma'asiya ye jumɛn ye wa ismu ye jumɛn ye tuma caman mɔgɔw bɛ a bɛɛ kɛ kelen ye n'a fɔra dɔrɔn a fɔ jurumu n'o tɛ zanubu de ye wa irtikabul ma'asi baynaka wa bayna khaliqika ini imache wala yataadda ila ghayrik min ni ma wara tatala ini ala che o kota o de wele ko azan ni annafa bitugu o de la zunubu machama maghfira bi zunubu de la ito ye sayya ala fiyo ukaffiru ankum سيئاتكم أو يعفو عن السيئات إبي أودي ولا غفران ولا مغفر المغفر وكتردي ولا دونا إني حكيتش كتاسي علما وفمن بكي إيرني على جلا ولا غفران بأودلا مسيئة نافية وسيئة أودي يفني ولا جومي ما أسيا ما كان بينك وبين خالقك إني إمتى ويتعدى إلى غيرك ما أبسي إنيونا ورم سبو كتب على كحكبا أني إنيونا كتونيو ولا على كبالنا كودو أي بالمينا iyo do de iya ka hududo do tien mais ale bi se ignona vraiment au delà ala bi joshili de ko la wal matali ka remplacer ati Allahu akbar c'est pas ka remplacer ala fedi ati na ka fonya nere gufranu ketti la fo akase ka remplacer sabu hakem imma hakaka segi ismu o de ye min bi kɛ dusukun na yɔrɔ kira yɛrɛ ka hadisa jɛbe o la ko el ismu ma haqa fi sadrika
وكرهت أن يطلع عليها غيرك ونالو كده كنت من بيتو إدوسكونا نيتا باني إتفه مغو كادو ما أبي دوسكون دلا نو تدمره في قلبك كالحسد والحقد والنفاق إنافو حاسدية أن الجوية والمنافقية هنا يغون من بك دوسكونا ودو ولكو الإثم اسمه فني زنبو دي jurumu min fana ni ala ta to fiyew fa ka taa i ɲininka a kɛli la wa jurumu la juguman ba dɔ don o ye fɛn minnu ni a bɛ dogo dusukun na o de la ala ko ten ko wala taqtumu ash-shahada wa man yaqtumuha fa huwa athimun qalbu ya asimun qalbu o kɔrɔ al-ismu o ye dusukun ta de wa o dun fana si tɛ to yen fo ala fɛ sabu o kiiri bɛ ala kelen de bolo wala jugu tɔ ninnu isaa ila ghayrik ni walima zunub seli waati sera i ma seli a waati la i bana walima sunkalo fɛ i ye ji min i dogo k'a min o i y'a kɛ cogo min mais i ye sun jagoya tigɛ o bɛɛ y'i ni ala cɛ i ma se maa wɛrɛ ma olu de wele ko azunub o de la ala ko wa man yaghfiru zunuba illa Allah jɔn bɛ jurumu yafa f'a ye o kɔrɔ o hakɛ tɛ maa wɛrɛ bolo sabu i m'o se maa wɛrɛ ma o la o ti ɲini maa wɛrɛ bolo o ye setigi ala dɔrɔn ka hakɛ ye o de la ala ko k'ale bɛ jurumu bɛɛ yafa ya inna allaha yaghfiru zunuba illa Allah ay jami'an a bɛɛ lajɛlen o la arabukan fana na n bɛ jurumu bɛɛ yafa o kɔrɔ ne bɛ se ka jurumu bɛɛ yafa mais a b'a fɔ jami'uha لا جميعا mais جميعها parce que هو اسم التأكيد للمعنوي والتأكيد المعنوي نو سبترا أكره جرمو نبا كنبا بيا لا بل جميعا بجرمو بيا فا ما جورو دو بنا كي فو استثناء كان جونين في جونين تا مجمع ما بيد السيسا ودي جميعا o zunubu ye n ye ismu fana f'i ye o de la ala ko ten ko ni fɛn minnu ni o bɛ masiri dusukun na mɛlɛkɛw t'o ye jango kosɛbɛ mais n'i ye seli waati to yen a ka ca ala mɛlɛkɛw b'a nɔ ta o ye zunubu ye mais ani ye walejugu dɔ kɛ i ɲɔgɔnna wɛrɛ la tɔɲɔ sira kan mɛlɛkɛw b'o fana ye o b'o fana nɔ ta i kɔ mais minnu bɛ to dusukun na ni u ti bange hasidiya walima juguya ŋaniya la o n'a ɲɔgɔn o ye ala kelen de ye o de la ala ko ten ne ye sura fɛngɛ lajɛ bakara laban lajɛ ko in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah ni a bɛ min dogo a ninata la a y'a bange a y'a dogo en tant que ninata de don yuhasibukum bihi Allah ne bɛ ala bɛ a fɛsɛ o nɔfɛ nin ye danfara damadɔw ye jurumu ni walejuguw la mais o de la n ko sayyi'a fo mɔgɔw k'a faamuya ko ka juguman tugu ɲuman walima ɲuman tugu juguman na ko i bɛ min se ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o dabilali yafa ɲinini a fɛ walima a ka hakɛ o segili a ma o la o de tun ye n ko an bɛ tɛmɛ ni o yɔrɔ in ye ala k'an bɛɛ sababu inshallah ومن آياته على كوابالي على كبكو كولو الليل والنهار نو شوي كدبيدو ودلا ني فمبا دمادو بي على كلا ولا هو يربونيا كما الليل اذا يغشى والنهار اذا تجلى نكلي يلبو والمني شوي الدبيدو على كلولا كرو فمنو غبو على بولو ala bi kale kɛ u la ni sufɛla ta k'a lajɛ tilefɛla ala ko a ka ayaw don i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ sigilen don nin fɛn fila in de kan i m'a mɛn diɲɛ waati ye jumɛn ye sanga a bɛ yɛlɛma ni don min ye o bɛ nin fɛn fila in de kɔnɔ a bɛ don fana bɛ yɛlɛma ka dɔgɔkun sɔrɔ ka kalow sɔrɔ ka sanw sɔrɔ ni ninnu fila tɛ jate t'a la o kɔrɔ min ayatihi al-laylu wan-nahar leilu fana bɛ sɔrɔ ni mun ye a bɛ n'o de tugu a la naharu bɛ sɔrɔ ni mun ye washamsu a ko ne ani tilefɛla tile o ye ne ala ka kabako dɔ ye o la i b'a ye tilefɛla naharu yɛrɛ tɛ fiyewu ni tile tɛ o kɔrɔ naharu a bɛ sabati ni tile ka bɔ ye wa su fana bɛ sabati
kalo fana bɛ sabati ni su ye sabu su o bɛɛ bɛ gulo ninnu de la tilefɛla ani sufɛla fɛn minnu bɛ yɛlɛma don olu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye tile ani kalo ye la tasjudu lishamsi ala ko a kana sujudu kɛ kalo ye tile ye wala lilqamar wa a kana sujudu kɛ kalo ye wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna a ye sujudu kɛ masade masa min ye nin fila dan o la n'i y'a ta k'a lajɛ Ibrahim alayhi salam ma min n'a mago jɔra a ka mɔgɔw la kalali la ni kuranɛ b'a f'i ye ko tuma min na ni tile bɔra dolo bɔra n'a ye dolo ye a ko haza rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin dolo bɔlen a ko nin de ye ne ma ye dolo ye ne ma ye mais a bɛ ka nin bɛɛ kɛ ni misali tun ye mun ye sabu peut-être dɔw b'a ye i n'a fɔ Ibrahima yɛrɛ de tun ma ala ko sɔrɔ fɔlɔ a yɛrɛ de bɛ ka ala ko ɲini la nin kɛra kiralama de a bɛ ka mɔgɔw de lakana k'a yir'u la boli minnu bɛ yen ni o don mais minnu filɛ sangaba la an k'olu ka bonya n'u ka jɔyɔrɔ lajɛ adamadenw ka maaya yɛrɛ la fɔlɔ dolo i bɛ kanda n'a ye i bɛ siraw sɔrɔ n'a ye i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min a y'i ɲɛsin o ma mais kuma min na ko dolo taara a ko tiɲɛ na fɛn minnu bɛ taa ne Ibrahima t'olu fɛ o kɔrɔ o tɛ se ka kɛ ala ye o kɔfɛ falamma ra'a al-qamara bazigan tuma min na kalo bɔra n'o yeelen carinenba don o fana yeelen ka bɔ dolo ta ye a ko nin de ye ne ma ye qala haza rabbi falamma afala qala la in lam yahdiyani rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin a ko ni ne ma man ganda ne bɛ kɛ filibanjiw la dɛ nin bɛɛ a bɛ ka yirali de kɛ kalo bɔra n'o tɛ mɔgɔ min n'i ye si dɔɔni sɔrɔ i b'a dɔn ni dolo bɔra a bɛ taa o ni kalo fana bɔra i b'a dɔn a bɛ taa mais a bɛ kalo ka bonya yira olu ka bato tan ninnu de kan ka ɲɛsin o ma o bɛ k'a nafa o yeelen sufɛla fɛ u tɛ ka se ka foyi ɲɛ u yɛrɛ ye jango ma o la laban nana kɛ min ye ko falamma ra'a shamsa bazighatan tuma min na tile fana bɔra sabu kalo yɛrɛ b'a ka yeelen ta tile de la o kɔrɔ tile de ye a belebeleba ye min bɛ yeelenba di ko tuma min na o bɔra qala haza rabbi ne de ye ne ma ye koyi haza akbar sabu nin ye belebeleba yɛrɛ ye ko falamma afalat ko tuma min na tile fana taara a ko cogo di qala ya qawmi ya ne ka mɔgɔw inni bari'un mimma tushrikun ne yɔrɔ ma ka jan ka tɛmɛ aw bɛ ka min bato la tile fana taalen o kɔrɔ foyi tɛ to a cogo la nka ala dun kan ka kɛ masa ye min tɛ yɛlɛma yɛlɛmali tɛ se min ma sabu ale de ye yɛlɛmalikɛla ye fɛnw na o kɔrɔ ala yɛrɛ tɛ yɛlɛma o la sɔrɔla k'a fɔ ko inni wajahtu wajhi للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين أقول جنا nga mɔgɔ a y'a lajɛ dɛ n ye bilasiralikan bɛɛ d'aw ma minnu ka fisa ka bolo ye olu tɛ t'u cogo la wa ne ɲɛsinfan filɛ setigi ala kelen don wa n bɛ sɛmɛ o de la ko fatir samawati wal ard ja Ibrahima kun tɛ ɲinini na o ja ale b'a dɔn dugukolo ni kabakolo danba bɛ yen ko fatir samawati wal ard ko n zikinahu alayhi ma hanifan o de la a bɛ yira ko wa ma ana min al-mushrikin wa ne Ibrahima tɛ filanga fo la o la a ye kalan min kɛ an kelen kelen ye o de ye nin ye o kɔrɔ tile ni kalo batobaw b'u la hali bi dɔw bɛ yen minnu bɛ tile ni kalo ninnu bato mais ala ko olu tɛ bato ta ye ko ɲɛsin kan ka kɛ min ma o y'ale setigi ala de in kuntum iyyahu ta'budun n'o y'a sɔrɔ a ye batolikɛla yɛrɛ ye ala la batoba ye a kan ka ala de bato fa in istakbaru nka n'a yɛrɛ bonya fallazina inda rabbika nka mɛlɛkɛ minnu bɛ Muhamadu ma yɔrɔ yusabbihuna lahu bil-layli olu kɔni wulikɛ jɔlen don ala ye ka ala sanuya fɔ ka wulikɛ jɔ kɛ ka seli ala ye bil-layli sufɛ والنهار أن كلفلا بلا وهم لا يسعمون لا يميلون من هذه الأعمال الصالحة وتني مبارا نمانو وتدبل ألوف وكرو كبارا ومن آياته وبألو تلك كوكولا أنك كفوا محمد ترى العرض ابن الدوكولوي خاشعة أجلي
فإذا أنزلنا نو يشور لك جيلك عليها دوكولوك الماء جيلا اهتزت أبي يجي وربت وأبي ديلك بويلك إن الذي إكادو مسامين بوك أحياها مسامين دوكولو نينامايا لا أو مسامين محيي الموتى على ده شو بلا جلي نينامايا بغاي إنه وعليه على كل شيء فين بلا جليك قدير على يسباي إن الذين مؤمنون يلهدون نوبي بامبانجياك في آياتنا نالك جينونا لا يخفون علينا وأكفويتي دون على أفمن مغمي يلقى نو أشورلا في النار جانما تسمعكنا خير وده هيرك بوا أمن والممغو يأتي آمنا ممنا أكشيلي يوم القيامة لا رجودنا اعملوا أياك بارك ما شئتم فمن غدوي إنه إكادو ستري على بما تعملون أبيك فيهم فين بارا بصير على نبابلا ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة أقوى بيالك كوكولا أنك ترى الأرض خاشعة بمعنى يابسة كفوا أبي كلوي دوكلوي يابسة الجليد نعم دوكلو جلي فإذا أنزلنا عليها الماء غنى عليها سنجي شروعك اهتزت بمعنى تحركت أبي لمغلي منك دوكلو باللمغلي منك ولمغلي جمعي جيبي شورو لي منك أبي بواتشويا لا دوكلو بواتشويا منك سان ودي والما مفسرنا دوكو بل بشرت أبي لني سوجليك سنكلاوي بس أكيد لما جدني على وين سوجلي كفول ليني بنا سبتي سبب دلو بنا دمني يا بشرت أبي لني سوجليك ما أكرجة نو اهتز الشيء اهتز العرش كل رشوا يغيره ني سعد بن معاذ كسي كده بافوتي اهتز ويغلدي يجي غيا دوكلو لا هو اكل لمغالي من بك بالبشاره للنسوجي وربت وكفى ابي بويليك ni o de a sɛnɛfɛnw n'a ye sabu hali ni dugukolo ɲɛna ka nisɔndiyara n'a ye nisɔndiya tɛ se a kɛnfɛnsen na fo min bɛ dan o ka poyili kɛ ka yirali kɛ ala ko fɛn min danna ko a y'a ka laɲini sɔrɔ n'a ɲɛginna ka faleni kɛ inna allazi ahyaha a ko ala min ye dugukolo ɲɛnamaya a ka ja kɔfɛ la muhyil mawta ne ala kala aw kan ka dɔn k'o de ye su ɲɛnamayabaga ye ne ala de ye su ɲɛnamayabaga ye o ka saya o kɔfɛ innahu ala kulli shay'in qadir wa kan ka dɔn k'a fɔ ne ala bɛ se a bɛɛ lajɛlen na wallahi innal ladzina yulhiduna fi ayatina nka mɔgɔ minnu bɛ fitiri wɛrɛya ka bamanciya kɛ ne ala ka ayaw nɔfɛ tuguni ma la yakhfawna alaina o ka dɔn o bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bamanciya la ko a foyi tɛ ka dogo ne ala la ko b'a bɛɛ kalama afaman yulqa fi an-nar nka maa min bɛna taa kiru janama tasuma kɔnɔ khairun o de ye hɛrɛma ye wa maa hɛrɛma ye wa amman yati aminan yawm al-qiyamah walima maa min danayalen bɛna lahara de a kisilen danayalen ye fɛnba dɔ ye ka kisi ka danaya lahara sɔrɔli la tuma dɔ la amana min bɛ yen yɔrɔ min bɛ ala ni jɔn cɛ o de ye ɲumankɛ dama ye o de la ka hakika di kira Muhammadu Mustafa ye min di k'a fɔ ni jɔ min n'o sera ala ma lahara foyi t'a la alijinɛ sara kɔ o ye baya layidu wɔɔrɔ ye kuranɛ ko ten ni maa min kɛra banfɛn ye ale ala tama f'i bɛ taa kiru jahanama kɔnɔ o de ye hɛrɛma ye wa walima min danayalen bɛ taa setigi ala yɔrɔ lahara a danayalen min danayalen bɛ taa o de ye hɛrɛma ye o la danayaw la belebeleba ni ala kira Muhammadu Mustafa ka totaw la an bolo o ye baya ye tuma min na ni abi ubedara amir ibn al-jarrah n'a ye baya in kɛ ala kira bolo a y'o de fɔ ko ne ɲɛ tɛ foyi la n ka ɲɛnamaya la ani n ka yɛlɛma bolo bɛɛ la ni amana tɛ danaya o la kira y'ale de tɔgɔ da aminu hazihi al-umma abi ubedata amir ibn al-jarrah mais nin kɛra tuma jumɛn a ka layidu 6 minɛlen
ala kira bolo ni b'a ɲini a bɛ hayatu sahaba kɔnɔ mɔgɔ ka walafile n'o ye Khalid Muhammad Khalid ale ka walafile i b'a sɔrɔ yen Haidara i'malu ma shi'tum ko a ye baara kɛ sa min ka d'a ye innahu bima ta'maluna basir nka filankafo walima banbanciw aw bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko ala ɲɛ b'a kelen kelen bɛɛ la innal ladhina i k'a dɔn mɔgɔ minnu kafaru n'olu fitiri waleyara bil zikri ni kosumalifɛn ye lamma ja'ahum ma min na kosumalifɛn nan'o ma wa innahu wa i k'a dɔn o kosumalifɛn in la kitabun kitabu de don azizun min ye kitabuba ye la yatihi al-batilu batara ko tina min bayni yadihi ale ɲɛkun tilenna na wala min khalfihi wa a tina kɔfɛ tanzilun jiginfɛn de don min hakimin ka bɔ kiiri dɔnba masa yɔrɔ hamidin min ye tanu masa ye yace innal ladzina kafaru bizikri ko mɔgɔ minnu kafiriyara ka bɔ hakili jigi fɛn ma ni o de ye kuranɛ ye n'o ye kosumalifɛn ye lamma ja'ahum kuma min na kuranɛ nana o ma kiraw fɛ n'o ye kira cira n'a ye zikr n'i y'a ta k'a lajɛ kosumali kuranɛ bɛ kosumali de kɛ o de la ala ko inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ni aya in tɔ bɛ o de sɛmɛntiya i ye n'o ye zikiri ye hakili jigi fɛ ko minnu kafiriyara a ma lamma kuma min na ja'ahum ni o nana o ma n'o ye kiraw nana ni o gafew ye ka na ala taw ɲɛfɔw ye wa innahu la kitabun aziz ko azizun ko a ka dɔn ko nin ye kitabu de ye azizun min ka bon n'a ka bonya bɛɛ ye kitabu sabu an y'o de fɔ kuranɛ ka bonya a bɛ kuranɛ yɛrɛ ton cogo n'a sigi cogo la a den b'a ma cogo min i b'a dɔn k'a fɔ a bɔra setigi ala dɔ ala yɔrɔ an bɛna se o de ma taalen ɲɛfɛ kuranɛ ka walawalali sira kan la yatihi al-batilu min bayni yadayhi k'a fɔ an ka fili don kuranɛ kɔnɔ min bayni yadayhi a k'o tɛ se ka kɛ kɛcogo t'o la fɛn fila don min bayni yadayhi kitabu fɔlɔ minnu jiginna ka bɔ ala yɔrɔ kuranɛ ni olu ti fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o ye tawureta ye ani injila ye min bayni yadayhi wa olu ka fɛn yɛrɛ tɛ yen k'o bɔra ala yɔrɔ tigitigi ko o bɛ kuranɛ aya in dɔ sɔsɔ kuranɛ yɛrɛ nana musaddikan lima bayna yadayhi min at-tawrat wal injil o la kuranɛ nana lasabatili de kama kitabu tɛmɛnenw ye ani ka kira tɔw nɔ yira ko nin ye sabatilen ye o la ko danfara tɛ kira bolo anw bolo a bɛɛ ye ala ka kiraw ye la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi o la i b'a ta k'a lajɛ ko sɔsɔli tɛ kuranɛ ɲɛkun tilenna na k'a fɔ fili bɛ na ye kuranɛ yɛrɛ ka jigin t'a la tɛmɛlenw sɔsɔla walima tɛmɛlenw k'a sɔsɔ wala min khalfihi wa a tɛ o fana kɔ Mamadu a jiginnen kɔ e kan o kɔfɛ ko maa wɛrɛ bɛ se ka fili don a la o tɛ se ka kɛ o de la setanɛ a n'a ka malasali a n'a ka fili janfa bɛɛ nka dɔ fara yɔrɔ kuranɛ kan walima dɔ bɔ yɔrɔ a la ala ma se d'a ma o kɔrɔ fanga t'a bolo fanga t'a bolo ko sira kan sabu ala ko ne de y'a jigi wa ne ala de b'a kɔlɔsi o kɔrɔ ni to ta b'an bolo ni kuranɛ don o la Hasan Imam al-Hasan a y'o de fɔ a ko n'ala ka bakiya bɛ yen bi dugukolo sanfɛ an bolo k'o de ye ni kuranɛ ye fakuzuhu imama wa an k'o de minɛ ko k'an ka ɲɛsin f'an ye ka kɛ kuranɛtigi ye ko wa inna ahaqqu nnasi bil qur'ani الذين يعملون به وإن لم يحفظوه وأبعدهم عنه الذين لا يعملون به وإن حفظوه يا حسن كفماي قرآننجي أنا قرآنتجي أصحاب القرآن قرآنتجي ويا مادي ما منو ni olu ye bɛ ka baara kɛ ni kuranɛ ye ko hali n'a t'u kun na ko sabu nin de ye bakiya laban ye an bolo an ka hujja a bɛɛ bɛ ni kuranɛ in de la ko nka ko kuranɛtigi ye maa ye maa minnu bɛ ka baara kɛ n'a ye hali n'u m'a durusi ko nka maa bɛɛ ka jan ka bɔ kuranɛ na maa minnu tɛ ka baara kɛ ni kuranɛ ye hali n'a bɛɛ b'u kun na kɔrɔ kuranɛ yɛrɛ ye jumɛn ye nafa bɛ bɔ n'a ye sira min kan i bɛ waleyali min kɛ n'a ye o de ye kuranɛ yɛrɛ nafa ye
tanzilun min hakimin hamid ka bora masaba de yɔrɔ ko tanzilun jigifɛn do min hakimin min ye hakimu ye n'a ka kiiriw ka ɲi n'o ye setigi ala ye hamidin tanu masa do a ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ma yuqalu o bɛ fɛn o fɛn fɔ laka muhamadu ye illa ma o ma foyi fɔ muhamadu ka illa ma fɔ n'a kɛra fɛn ye qad qila fɛn minnu ɲɔgɔnna fɔra lirrusuli kira tɛmɛlenw ye min qablika ka fɔ muhamadu ye inna rabbaka ka dɔn muhamadu ma lazu maghfiratin yafaba tigi do wa zu iqabin nka kana ɲina ɲangata ba tigi do alimin min bɛ maa dimi ولو جعلناه قرآنا أعجميا أقول لك إن كتابه إنك كلام فيني كم ورلا لقالوا فلانغفو نافو لولا فصلت آياته إن آية ننو ولا لا أعجمي كم ورلا وعربي عن العرب كان قل محمد وافو هو للذين قرآن نبي مغودي آمنوا منو لمن يرى هدى كندا دو أولوية وشفاء أولو كفر فندو والذين لا يؤمنون نولو تدنايا في آذانهم أبولو كلو دينا كنو وقر جرينا وهو أتكلمو عليهم وأبو تكلموكا آمن فينا أولئك إكادولو تكلمو ينادون أولو بيويلي من مكان كابو يرولا بعيد يرو من جا والله يجدره رجال حول رسول صحيح نوي كتابو دفو نوي محمد خالد أكلا سيلي ني أنو حياة الصحابة لا حياة الصحابة رجال حول رسول دكولو كم رجال حول رسول دما دو بولين نانغامبي ولا فيلي مي ولا فيلي كي وي محمد خالد عليك ولا فيلين دما ني إسلام إبا يرسلو ko islam abi ubaidata ibn al-jarrah ni sira aleka yoroma ibni yoron soroyin haydara shukran ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل محمد فما فو مكوي فو فمي نيغنا فرا كيراو مقبرو فما في إن كذبوك فقد كذبت الرسل من قبلك no yi galon tigiya Mamadou ye kira teme no vana galon tigiya ka poro wala bo chugo kele ndela fo ika famia fo fembe ka fo mabi no yi galon tigiya liye aniki ka sha'irul majnun ka fembe fima kira teme lo an yogon fura uluma min qablik ka ko Muhammadu ya inna rabbaka lazu maghfiratin ikado Muhammadu ma zu maghfiratin ya fa batigi do koy minu mekani vo amabi ya fatigi do man nu sekina u sekin gumana naam ala ya fa batigi ngano maso wazu iqabin alim iqabin a nyangata gele o fana tigi do alimin min bi madimi ولو جعلناه قرآنا أعجميا نعم القرآن جيجي كان ولا كاك كلام فيني مين تي عرب كاي لقالوا نونغونا فو لولا فصلت آياته نو يسرو فرافاسيا لي كونغرا آية ولا أعجمي العرب كان ولا وعربي ani arab kana nyove sabu na kungera kanwore la ka jigina modu ka kanwore la kuma fo ni arab kan vena fara la ka o kuma nyada an yarata an ga do mi ka fo tigitigi ka sura mata manyini nga ako o kuma fo ko o fena kunga ke nga o yere be borala ala ya be jigi u yere ka kana no ya ko kanga min nyini ala yere kono ma o kella ya fusilat no ya ambe sura mina o de la ni fena mago bi wala mina ko me an ku yeddo fo ala do fo ala fo ka aya wala yubayyinu al-ayat yufassilu al-ayat ulu chama be qur'ana kono me tabyin an tafsir kuma dola danfara bu di nyonche yae meniye ka fenfla bonyo cheni muso aljina janeme
ona ɲɔgɔnnaw fusilat tafsil o de ye nin ye mais tabiyin o ye walawalali ma dɔ la fɛn dama dɔ bɛ yen kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ b'i ye cogoya kelen na mais danfaraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ y'a ye nin ye kan fila de ni ɲɔgɔn cɛ ye sisan fusilat ayat ajami wa arabi y'a ye o de ye tafsilu yɔrɔ ye sisan a fila ni ɲɔgɔn cɛ qul huwa lilladhina amanu hudan a ko wa na n ka ɲɛfɔ a ye kuranɛ ko in yɛrɛ n bɛna ɲɛfɔ a ye koyi mɔgɔw de ta don kuranɛ yɛrɛ maaw de nafa maa minnu sɔnna ka limaniya ka da ala yɛrɛ la hudan ko kanda don olu de ye i b'a ye kuranɛ bɛ o de fɔ n'o ye kuranɛ yɛrɛ ka jigilen ye o kɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ kanda na yudulu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqun ko kuranɛ bɛ maa caman bilasira o ye jɔnw ye al-mu'minun minnu dara ala la wa a bɛ mɔgɔ caman fana fili o ye jɔnw ye kuranɛ ko a ti maa si fili fo n'a kɛra tiɲɛlikɛlaw ye o la tiɲɛli o de don mais kuranɛ ko kandala don limaniya jɔn bɛɛ ye kanda don wa shifaa'un wa fura fana don ma fi sudur من بالدسكون الدسكون فرق من الحقد والحسد والنفاق وغيرها كالدسكون بو كان نمبو الدسكون قرآن رباك ودلا من معجزات القرآن قرآن ككرامة بلبلي كلماته تغير لا تستطيع أن تغير كلماته ولكن كلماته تستطيع أن تغيرك من معجزات القرآن فنغت لا كقرآن كما كون يلما كقرآن كما كون فنغبو دلا كهيلما والله يا ماشيتي كسك القرآن كنغو يلما أي القرآن كنغو ودي يلما لا من مالا ما مين يريب لو يرولا سبو fɛn ti sɔrɔ ni ɲinini tɛ fɛn bɛɛ gulon bɛ o de la k'a fɔ ala yɛrɛ ka kanda a ka d'i ma mais mɔgɔ de don maa min y'a laɲini allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana ulaika hadahumullah ala ko mɔgɔ minnu bɛ lamɛnni kɛ ka tila ka ɲuman de nɔfɛ tugun wa yattabi'una ahsana u bɛ lamɛnnikɛlaw la mais u bɛ ɲuman de nɔfɛ tugun k'o de ye mɔgɔw ye ale ala yɛrɛ ye minnu kanda o la kanda ala bolo أبي سرني عدم الدين ركالليل والذين لا يؤمنون ما منهم دين لمنيا كذا على في آذانهم وقر غير بيقولوا كلنا نقرأ كاملي وهو عليهم عمى وفي نوع الظلمة تبفين وده بيقولوا كاوتيلك كراو نكون يودي يخرج الناس من الظلمات إلى النور كوبو فيلبانجيلا نما منو مدى على لا كوبو فيلبانجيا إندلا وبوشكو تي أولا ولا كاندا سرو ودي ماي ما منو نولي لمنا كدا على لا أولئك ينادون من مكان بعيد على كولو كون بيكا ويلي من مكان بعيد يرجنا ويلي با كانتو سرو يرومي بسان فيبكا تقول ماما ويلي ameri aka masafa janya o ba le bali e ka kuma kan melima o ko nunu tabitinde ka soro sigi mi koro de nga ba'id sabu mami bi feka me o de ba me o nga mami bi fo yoro jay kanta soro abi gele ya ko so fe kan la sel ko ma bu kire fe wakru be kulo girele do kulo tala wala kad ko abo chugo ina ko بينك وبينك حجاب ni o de ko situru bani nyonje modo e bulanglo be langlo tila wala qad ako tiena atayna musa ne dilike nabillahi musa ma alkitaba tawretala faghtulifa fonyon wali kera fi tawretala walaula kalimatun nene ala ka kuma kan kunte sabaqat no nga hina kan min gona min rabbika aboye mayoro laquniya farabasi liya kumbeke bainahum nunu ni nyonje wa innahum wa ikado ulu la fi shakkin ubisiga siga de la minhu ningoya ina muribin siga mino o dangana mayara
نعم ولقد آتينا موسى الكتاب أقول جانا نه كتاب دي موسى ما فاختلف فيه وما موسى فنتو إنيا في يوم بيكي قالون تجاه جومي نعم ويكيرا توب فنا قالون تجاه هلو كجين كتابو ويعني نكفيه بو بلا وبنا قرآن لبي نمبكونا أو مثالي دفلة ونه موسى تي كانغا كوكو داما نيك كتابو داما نوي توريتاي نعم فاختلف فيه ونانا فونيونغو يالكيو mɔgɔw bɛ yen minnu ye a yɛlɛma n'o ye a kumakan ye k'a bɔ a bɔcogoya la walima k'a bɔ a faamu na i n'a fɔ hali sisan dɔw bɛ kuranɛ ta k'a yɛlɛma k'a k'o sago ye ka inhirafu k'a la o ye dɔw ye nka dɔw yɛrɛ olu ye yɛlɛmali de kɛ k'a sɛbɛn ko kura ye min jiginna ka bɔ ala bolo ka o yɛrɛ de bɔ yen bi aidihim alkitaba bi aidihim ɔ ala ko ten waylu janame be mogo ye mogo minnu be ka sɛbɛnni kɛ kitabu la n'u bolo ye ɔ tawreta ani injila ninnu yɛlɛmaw donna la ni nin sira ninnu ye o la fɔɲɔgɔnkɔliw kɛra a tigiw yɛrɛ bolo o de la i b'a sɔrɔ peut-être injila caman bɛ sɔrɔ bi bɛɛ n'a ka sɛbɛntaw don bɛɛ ka faamu kɔnɔ mais kuranɛ in kɔni o ye nin kelen in dama ye o de la o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu nana ko kira tɛmɛlenw yɛrɛ ka hali u ka jigin kitabuw la ko fɔɲɔgɔnkɔ nana nka ala ko cogo di ولولا كلمة سبقت من ربك أكون نبكو ni ala ka hinɛ kan kun tɛ min kɔnɔ i ma yɔrɔ لقضي بينهم a ko ne tun bɛ tigɛli kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kiiri la koyi ni min bɛ halaki o bɛ halaki bɛɛ b'a ye n'a ka nkalon tigɛli ye i n'a fɔ ada ni samuda halakira cogo min nka ala ye layidu minɛ kira bolo k'a fɔ a ti nin man dɔ ye halaki i n'a fɔ fɔlɔ maaw halakira cogo min ni a bɛ taa o de yira an na hijiw senfɛ masjidu ijaba ni o de kira ye dawa kɛ yɔrɔ min k'ala wele k'a fɔ dugawu jaabi misiri ko ala kana man dɔn halaki i n'a fɔ ye fɔlɔ maaw halaki cogo min o yɔrɔ in na ye ala ko a y'o jaabi a ko n'o kun tɛ ko kiiri tun bɛ tigɛ n'o ye halakili ye kɛnɛ kan ka nkalontigɛla ta ci وإنهم لفي شك منهم مريب sigasɛgɛba de la kuranɛ ko in na sigasɛgɛ min yɛrɛ n'a bangelen don a dogon tɛ fiyewu siga fana ye caman ye siga bɛ yen dusukun na nka siga bɛ yen dɔnniya yɛrɛ ka banni o de ye muridu ye ka ban n'o ye ka kɛnɛkan siga yɛrɛ kɛ n ti sɔn o y'o de ye sisan azɔhir man mɔgɔ min amila salihan n'ale ye ɲuman waleya falinafsihi a b'o k'a yɛrɛ kun de waman mɔgɔ min asaa n'ale kɛra jugumankɛla ye fa'alayha a b'o k'a yɛrɛ de la wama rabbuka Muhammadu ma kɛ bizallamin ni tɔɲɔliba ye lil abid a ka jɔnna man amila salihan falinafsihi ko ni maa min ye ɲuman kɛ ko o tigi y'a k'a yɛrɛ ye o ɲuman ye jumɛn ye ka tiɲɛ sira minɛ ka tugu kiraw la ko o tigi b'o k'a yɛrɛ de sabu kisi min bi sɔrɔ o la diɲɛ na yan ani lahara e de b'o tɔnɔ ko nka waman asa nka ni maa min kɛra tiɲɛnikɛla ye fa'alayha ka tugu a ni dungɔ de kɔ fa'alayha ko o bɔnɛ b'a yɛrɛ kun de kan kabiri diɲɛ na yan ni kɛra dansagola ye o bɔnɛ a n'a tɔɔrɔ e de b'a sɔrɔ ani lahara fa'alayha nka n'i ye min sɔrɔ lahara wama rabbuka bizallamin lil abid e mati a ka jɔn dɔɲɔ o kɔrɔ n'a ye min sɔrɔ lahara o y'a ka kɛta sara ye ilayhi ka taa ala in de ma yuraddu ilmu saa'ati lahara dɔnniya sanga bɛ segin ale ala de ma wama takhruju min thamaratin wa foyi t'i bɔ kabiri yiriden dɔ la min akmamiha ka bɔ a yiri a feerew la walima a bolow la wama tahmilu wa foyi ti ɲuni kɛ min unsa kabiri musow fɛ wala tadau wa o ti foyi bila o ti foyi bila illa bi'ilmihi fa bɛɛ bɛ ala ka diɲɛ de kɔnɔ wa yawma ani don min yunadihim ni weleba bɛ n'o wele ayna shurakai ko a ka kafoɲɔgɔnw bɛ min qalu o bɛna fɔ azanaka o bɛna ni karanko fɔlɔ don ma minna ala ma minna a tɛ anw ye fiyewu min shahidin seereyaba ye
wadalla anhum filikira anhum kabo uma fembela nu kungera ukme fembinu bato ka kon wazannu uyejige yalike ka fo kete uluye min malji'in kundo yorola aha إليه يرد علم الساعة. ما بياندي كو إليه يرد علم الساعة. نعم. كسجى على إنما لا هر الدنيا بسجى على إنما. نعم. لا هر الدنيا. نعم. على إيه كمانا يرب بلا. كو وبنا أينينغا. نعم. لا هر سنغلا عيانا مرساها فيما أنت من ذكراها. وبنا يوم ورينينغا لا هر سنغلا. nga mo direte foido la hara koina ka fonde la hara sangay ko ninde bina se a kumay ni mo mutti foido ko sangayna wala nin taraka laje la hara sanga ko la alaye asbe dogo aka jombela wala hal hadith jibril ni jibril bina kirani nga masaa wati jmende la hara sangay ako mal mas'ulu anha ala min as-sa'i wala iba takalaje la hara sanga jibla yare wo kirawo fon fon ala maso fiu ka ani maje o doniya la o de la aya wala fa ba fo kedu fiha ni la hara sanga yare ko ne ala suruyana fiha ngadu ni kuma bade adogole ngorado matado kirautado melekautado menimbe koko akedu okfiha nzuru yana fongado okoro minyini ka doni dogone ala yare la stel mangen dife makado okoro abina de baktatan chungana sangate kebi mi miri ko abibewma mais ashratu aw alamatu o kono mbise ka fo ina fo kira yere o fo tiom ni jibla ya jininga ko me alamatu jumem bala o ni kira yere olu fo o no alamatu do angoni o sanga yere chamae ala ya sema goro do boy e demili mi fo kuma mo asma don babu yano chew chama ya fo ko no bise ko ko ni o 2000 ko dieme woni yoro do ko fo tay wili mi mundo ya bali muteo don koro dani donia kuro wulili de ko je wulili de bulo d'accord ay wala iba takalaje saati baktatan أشراتها فأنا لهم إذا جاءتهم ذكراها أبو تقول كلين دلا قرآن لا حروات الدنيا ويستجي على كلين والدنيا بين قرآن أماني ما جاء أولا وما تخرج من ثمرات من أكمامها أكو يري فويتي يري مي نافيري نبي يري دي دوبو والما يري مي ني علي بي دي أبولو دلا والما أنانيو أناو أكو أشيتي وما تحمل من أنثى ومسو شيتي كي بي نيونيكي konobara dola wala tadaw walma ibo odein bange illa bi ilmihi funa kira illa bi ilmihi aw illa bi iznihi ala kanje wallahi okoro aba be kalama aba be kalama damate koy fo abebe kena ka jende wallahi okoro yiru afere bi yiri de minge odala alay adama donyinga ko antum tazra'una am nahnu zari'un yala aw de bika senalike wa wal manne ala de bika ke senakala kon bi senake nga afaleli yiri boli afere ka bo ade ka bo wal ma anyokatiga wal ma malokatiga senakala reba do sishitale wallahi kashibla du kolo la do abana wala ni ba do azari al haqiqi wallahi ka fo min yere falimbaye sene atono sorobaye adibaye ibado ko ya ala o de la ala bi jon ka jonya yirala o de la ala ko yiri denjiti bo fieu fo ka soro a doniya da matede ko iznu ajje sabu e bi yiri de do da ne rebo da be ba da du kelkelela nga madola do tabinya do tatiya nga okoro ajje be bisigi mema ko ya ala de wa ma tahmilu min unsa musushi ati nyuni ke konobara la fone ala ka jente wama tada wala tada wabo chukele fenana
ñuni ta caman be o ti bange ka ke wallahi ñuni o ñuni o kene ala ka jeye sabu min bi ke din zoro lay ma cama ne ala ka jende san caman be ke efe ka muso kelen furu ka fula furu ka saba furu funnani ne ala ma janaye atiso wala illa bi iznihi o kuma dola kono bara do fana bita olu denw ti bange wala atali wo abangeli wo ko illa بعلمه بإذنه وعلى كجي أها ويوم يناديهم أين شركائي دومينا كافري فلانغفو بنا ويلي كافو أي فمن غفو دين غنو يا نايو دي باتو نعم كفر على كا أها قالوا أين شركائي قالوا بمي قالوا جنيوم بمي أها قالوا ولو بنا فو آذانك ني الدنيا لي دي سيسا ما منا نو نينغارا كو اندونيارا اكو تشينا ما منا اتي اون جيرو كوي من شهيد شريا بالا كامبولو يرودو ونامبرا لا بيو على بيو ديفو وضل عنهم ما كانوا يدعون سيسا ضل بمعنى وبورا نيونا نيورينا كافوكو اوني وبفمنهم باتو كاكورو ونودو يرتي نيون غلا ما يا يضل عنهم بمعنى اشتغل عنهم ولو يرى شغلاني فنوري من ته باتو ما في من غولو شغلاني فنوري كوي سياتنا ميمو كوي ego olu yele retna do farolu fugoga siga foi tala na nyowaire abo chokiren da qur'ana ko o nuka ali hannu hasbu jahannam wallahi ibna ta digi jahannam tasma de kono ما كانوا يدعون من قبل fem oni fembe bina nyombla ubi shugula ka bo fembe ma ukumbe fembe no yere bato ka ala kunyoe ngabi ubina nyina uluko wa zannu ma lahum min mahis wa abo chokella ulu kunye jigiyali de ke ma lahum min mahisin ya malja no de signoroy ko kuma o de jigiya wa abo chokella de ni kafiru min bi bolison wa kuma do min bi misiri kono ala tamatta ife fieu abe hake kelende parce que jigiya yere de make ala la fo sigi nyoro e kana ala de felay o de ma chama bla ketawla binu yefli banchi yasray la yas'amu li insanu o harama den kafirit na jenge من دعاء الخير كابو هيركو ولدما وإن مسه الشر نتوركو ياسرو فيئوس جيتيغي بادو قنوت من زبكرو جيتيغي لندو الله أكبر ولئن أزقناه أننا على أننا رحمة إننا منا كابوني على يرو من بعد سراء ضراء تركو كوفي مسته من ياسرو كاكرو لا نغالنا يقولن أبنا فو هذا نهيركم من فلني ينهيرك بلاي وما أظن ساعة أتاجيا كفولا هرسنغا قائمة وأسنغا بيسي ولئن رجعت وننا يرسجنا إلى ربي كتمما إن لي عنده النبي فين بسرو على يرو للحسنى قال لا وين يماندي فلننبئن من الكبار يليك الذين مغولا كفروا مؤمنون فتر ولا يرى بما فين بلا عملوا يفهمين بارا ولنذيقنهم ومنه لننا من عذاب نغتلا غليظ نغتا من غله لا يسأم الإنسان هذا ما ديتي جنga ولا يميل اتي جنga فيو نو هذا ما دين غفر فتر ولي من دعاء الخير كبو خير كو ويل دما وتني ولا اي خير كو ويل دالي دعاء مدولا يبولو جا علي او ويل دالي بل تضر يرم قولوا على لا سبو جيغيا ببلالي ni agelera ma deka halni min banedo ala kula ngani ko gelera ko jigi dayro ti tabi alayni o de la ala ko te nu la basan fe ko kunu
fiɲɛ kolon wulila taacogo ma dɔw la ko jumɛn bɛ jigin u kɔnɔ o ye ala de c'est ça o la k'u b'a fɔ ten n'an kisira ka bɔ nin tɔɔrɔ in na kan an bɛ kɛ barikadaba ye ala la an bɛ ala barikada o kɔrɔ ala ko in bɛ adamaden la o de la tuma caman mɔgɔw ka faamu ni o ye ala bɛ min yira jɔn na ko alastu birabbikum qalu bala yala ne t'aw ma ye wa an ma ye yɔrɔ nin sen fɛ ni an ye baya ko fɔ k'a fɔ ahadi don ani ala cɛ tuma dɔ la mufasirina dɔw bɛ na ni ne ye ka ala ko sabatili jɔn na k'o de ye ani ala cɛ layidu ye nka hali ala yɛrɛ b'a fɔ tuma min a ma layidu fɔ a la a ye shahada de fɔ n'o ye seereyali ye ko dɔ la nka layidu yɛrɛ bɛ kɛ layidutigi bɛ min galama ni a bɛ ta ka minɛ maa wɛrɛ bolo o de wele ko al-ahd y'a ye mɛ seereyali ko dɔ ka layidu ta kelen ye an seere yɛrɛ de ko ala ye an ma ye mɛ hali o seereya in an bɛ danganiya kan de ye sabu ala ko ten ani a banna c'est ça ala dɔnni bi adamaden yɛrɛ de la o dɔ ye jumɛn ye firawuna min banna ala la ka boli bato ka bɔ boli bato hakɛ la fo a yɛrɛ nana batoli daminɛ ka bɔ fo la ka taa kɛ ala ba yɛrɛ an nara bukumula ala san 40 a bɛ ka bato mɛ don min a bɛna to ji la a ko di a ko ne dara ala la bani israɛlakaw dan bɛ ala min na n dar'o ala ja danaya bɛ yen ala bɛ jɔn kɔnɔ o de la ala ko ten a b'a yɛrɛ yira an na an bɛna so o de ma laban in na o kɔrɔ ka segin ala ma ka tadarru'u kɛ ko hadamaden ka baara ye o de ye waati bɛɛ hɛrɛ ko natali la nafolo sɔrɔli la denw sɔrɔli la ko o bɛ min ɲini ala fɛ o y'o de ye wa in masahu sharru ni tɔɔrɔ ko y'a sɔrɔ ya'usun ma jigi tigɛlenba don ka n'u tun ka bɔ ala ka hinɛ na k'a fɔ ala bɛna ne ɲɛna filɛ nin na tɔɔrɔ ko y'o sɔrɔ sabu lajarabi bɛ yen lajarabi mana adamaden fitiriwale sɔrɔ ko a jigi bɛ tigɛ pewu wa puis a tɛ a fɔ fiyewu ko ala bɛna bɔda di ale ma wa n'i y'a ye maa maa la o de la suratu Yusuf Yakubu b'o de fɔ ko maa si jigi tɛ tigɛ ala ka hinɛ na ko maa minnu kɛra jamakulu ye minnu kɛra fitiriwalew ye walima tiɲɛnikɛlaw ye ko olu de jigi bɛ tigɛ c'est ça إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا ni ye kuranɛ ka kuma yɛrɛ ye adamaden bɛ ta ni adamaden ta cogo yɛrɛ de adamaden kafiri ko dɔn ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ni tɔɔrɔ ko bɔra ye ko ne ala de ye hɛrɛ kunsin u ma k'u bɛna fɔ يقولن هذا لي o bɛna fɔ ko nin fɛn min filɛ nin ye wari ko a tun bɛ ka nata tisa foyi t'a bolo a bololangolo tun bɛ tadarru'u yɛrɛ la a bɛ wari ɲini cogo min nka sisan miliyari kun bɔlen filɛ nin ye nka a bɛ mun fɔ nin y'an ka plan ye ne tun ma nin stratégie in bila sen kan nin kun tɛ sɔrɔ nka tiɲɛ don k'a sɔrɔ ale ye stratégie dɔ bila sen kan et puis ni n ka soli ka wuli kun tɛ ka taa baarayɔrɔ la n tɛ nin ɲɛ sɔrɔ nka dɔ bɛ si k'ale ka butigi tile minɛ a bɛna sɔrɔ o y'a dayɛlɛ nka o bɛɛ n'a ta ale ye sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ o kan mɛ o bɛɛ n'a ta a kɛra plan ye ale ka soli ka wuli min b'a makɔnɔ ye a m'o ye plan nka ka sɔrɔ dɔ de sisan a ye se sɔrɔ a mago jɔra minnu yɛrɛ ka expérience ka bon a ta ye olu de filɛ k'a ka nafolo gérer a yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ɲɛ nka ni plan don olu ka plan ka bon a ta ye mɛ bi ale de b'olu sara nka hadamaden bi ten de a b'a fɔ nin ko in kɔni nin hazali ala ilimi n ye nin min sɔrɔ a ma kɛ dɔwɛrɛ ye n ka dɔnni kɔ hadamaden bɛ nin de ta a tɛ ala ye fiyewu a kamana gannen jigi dara ala min kan a t'o ye ni hɛrɛ dayɛlɛ la وما أظن ساعة قائمة wa o yɛrɛ tɛ koyi aw bɛ ka lahara ko min fɔ ma ne yɛrɛ dan tɛ nin na k'a fɔ a sanga bɛ se a ma da la ولئن رجعت إلى ربي إن nka nin لي bɛɛ to yen عنده koyi للحسنى n'anw seginna ala ma i ɲɛ b'an na ta n'an taara lahara hɛrɛ sɔrɔbaw anw de don koyi nin ye muke bɔnna kan de ye sisan kira yɛrɛ la u dan tɛ lahara la ko an ma da la e bɛ ka lahara ko min fɔ k'a bɛ se nka o bɛɛ to yen wala in ruja'itu
i ka segin komi n'i bɛ k'a fɔ n'anw seginna i y'a ye ko ila rabbi mais nin ye u bɛ ka kira yɛrɛ silamɛw ka kuma fɔta de sigi u ma n'an seginna an ma ɲi yɛrɛ yɔrɔ koyi aw bɛ ka min yɛrɛ fɔ hɛrɛ sɔrɔbaw aw si bɛɛ kɛ fandandenya la yan hɛrɛ t'a kan anw ni aw lahara o ala ye n bolo ye jɔn ye hɛrɛ sɔrɔba ye o tɛ dɔwɛrɛ ye anw kɔ ko n'an seginna ala ma ko inna li indahu kɛli bɛ anw bɛ sɔrɔli kɛ o ala in yɔrɔ la ngale la husna lal husna anw bɛna aljina dɔrɔn de sɔrɔ al husna a bɛ ka hɛrɛ ko min ɲini lahara dɛ anw ni e kɔni ka se ko ala in ɲɛ k'an la ye hɛrɛ sɔrɔba ye anw de nin ye mun kɛ bɔnna kan ye kira na a ka jama masa فلننبئن الذين كفروا ngala ko mina kunnafoni ke mala minnu fitri wari ala ko بما عملوا o kanin kuma kan minnu ani mu ke bona kan ani lahara sanga tise minnu kibaru ya ni kuma nunu na nu ye bara min gela الله أكبر ولنذيقنهم من عذاب andi da mo minnu lannene nyangata la غليظ ghalizin nyangata mi la ka giri nyangata fuite tasma nyangata bo lahara ala وإذا أنعمنا على إنسان أكوني أو نما يرى أنغا جونكا أعرض جونبا كودو وحرم دين كفري وانا أبي يرم جاك بجانبه كواكر فلالا وإذا مسه الشر غني توركو يا سرو فذو دعاء ويل دبا بدو عريض asabere la koy ka wele sabada ka ala wele ala dalil kani misama qul muhammadu afo ara'aytum yala aw baye chogodi in kana min indillahi nabi ala ta'ala de yoro summa segi kafartum ko fa fitri wala yara ni ala tay man adallu jonne yefli banji mimman katama maka huwa no tigila mo fi shigakin no bi fili yara la baidin filimina yorokaja sanurihim ayatina ne ala ta'ala bina yiralike ulanga kabakola fil afaqi ngadawna wa fi أنفسهم أنو يركونا حتى يتبين لهم وبنغلي بيتاك ويه أنه الحق فو على يرى تشنددو أولم يكفي بربك يلا أما ما وسوا أنه كفو على دو على كل شيء كفن بلا جليكا شهيد وعلى بشريا فين بكا على إكادو إنهم نكافرين ننو في مرية وبسيغا جوجو دلا من لقاء ربهم كابو ماكم بنيو ياما على كوين بيجومي إنه إكادو على بكل شيء فين بلا جليكا محيط على كم بكا بلا مني والله وإذا أنعمنا على الإنسان أكو نيني نما كنغا جونكا أعرض ونأى بجانبه جون بيسكنغوي ورب نيني نما كي nga jon kafirika ko arada abi kodo ani shukri ka bo ala barakadama ati ala barakada fi sabu abaye ko ale reka ko ketadu ala notala ونأى بجانبه abi yoroma jeyake bijanibihi min be akrefe no en liman ya wele da kan de kiraba ka wole ni min ya min ba akrefe na abi yoroma je wala ati so fiu liman ya kuma ko lame wa iza masahu sharru ni yoran ibata ka laje machama ni fe nunu hora magan kafiru ne fo me hali an yara chela ni ya laje ini dobe misri kerefe nyonve walma wajulu kenati fuashiko nga na ala ya kan nema kumbo aiza an amna ala li insani ni yanga nema di joma ka warbada ma emi nabi ye nyonve dungodo e ka laje ban na bijani a chamantiye de
ga min shuwa min ga ngaro dona o be nyina be ko wallahi siga ta la de wallahi ko tu kile ne la wallahi ni arama de taraire ka ni be fen fula de la masaya ba joyoro wal masi na vulu na ya di adama de ma amin be to a chulo na abi janibi robbe ayoroma bi jenya abi min yere koro wele dakana limaniya la ibta sura bi jenya o ma ko bi chaya wa fo ayre bi jena ana min be nyon be de akatali fo ayre bi jena ya hakilla me ka soro chew be imana joro soro chogo chogo min ga bo adama de ka ka fembe o de ka ala koy wallahi o de ka ala minani ka yira na de bi be kuna bi nga anga ala ko kenati fongo wa akbaru chew bi don yeni wal ma ala seba kenye meninga se abi bla ala ko minande fanga bi boya ka teme Sulemana nunu nga masaya ka fanga shito bo ngale na ka masaya abi kire de kono ka kla ka kalon chaman ke mo kuna ka to kono sew fana biti se mana soro chugo chewbe minu yu ka se fale ka di ala wallahi wala ni mo de mancha kuna rama de soro ke kaba ko abi janya ala ko baralima wa iza masahu sharru fa ngani toro ko ya soro wele da baba do koy aridin mimbi tul momina abi janya ala wele oti kotige afefiyo abi ala de sebe wele ni ambe chogore aka chala misiri kerefe ndibo akono chama nyagwando ngolo jane do wati be ngana ya soro doni zorola ati segala ko fi ala kana ndo ko amin ya rab ala ga dama ngana ndo ko amin ya rab rakanye قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به ko aw yaye chugodi ka ko din bo ala taala yere de yoro summa kafartum bihi nga o be ko fe aw bita fitri wala ala ma kasro kitabun mamadu bora ala de yoro kana ni ala ka ciye no qur'ana min vle abuloy menim be soro le ko fe qur'ana dirama awala wala ba fe ya wala aye me aw bina fitri wala o bela qur'ana ma من أضل ممن هو في شقاق جوني يرد في لبانجي كتم ماكا مامي ني على بسيغا سيغالا سيغا سيغالا بعيد من يوم كجا كسيغا على كو يرلا وي كبا كو بادي سبو ني ادم دي ايره كوندو يبيك على دو حكيم كوتي من رفع نفسه رفع ربه ما هو ما منا يرد دون يبيك على دو okolo ni ala maddo mawo ma fe siga foi tala ima ika adama de yere de do no te ni adama de ni jonya do ina matiki do wallahi ba do c'est ça wala amna se o aya into de ma ala bina ka dunya anaka sanurihim ayatina fil afaq ako mawado to koy mina yirali ken nununa ne alaka kabakola ani naka wahdaniyya sabatilila ka fo ne ala kelenye ne masabai ko mina wasabati wala qur'ana yefem bay ka fo alaka wahdaniyya no ala kelendo wala mbora ka fo femi yere bi qur'ana kono no e ismu min na ka ca qur'ana kono katme to beka o de ismul jalal allah o de ka ca qur'ana kono katme to beka o wa o to min fene to ko fe الرقم ني او كيلي واحد اثنين كتاب لا لبانا مين فينا كتاب بي قرآن كنا أولي واحد الله أكبر وقرأ الله واحد كفو على كليني وقرأ نغورا نيمبورا مسا كلين دي يرو كدنينا أوما وقرأ مسا فلاتين ولا ني قرآن يرى تنجو لجي إبادة كو أمانا كون في فيو ودلا إبنا أسرو نكما كاينا ألا بنا من فو ألا كو منا يردك ني ألا كبكولا في الآفاق ودنا النهاية أفق الأعلى أو أفق المبين نياتك على الأفق ودبيا ما جاتي ولا كم بهم التفسير كفلا من يرالك مفسرين دوكم من يرالك أن أنا ما دعافر منهم بنا من يرالك ولا في الآفاق دو كل دنجولا دو
dugukolo sanfɛ ni mun ye al-futuhat ni silamɛw ka se sɔrɔ ye ni silamɛw ka fanga sɔrɔ ye na ala ko hakika yira u la o ɲɛ bɛ silamɛw la dɔgɔya kɔnɔ bi mɛ ka ala ka kabako yira u la fil afaqi dugumakolo in sanfɛ u yɛrɛ k'a ye n bɛna o yira u la ni silamɛw ka se sɔrɔ ye n'u ka futuhatiw ye n'u ka dayɛlɛli ye ka diɲɛ di u ma wa fi anfusihim wa mina yira la u yɛrɛ kun na o ye jumɛn ye minnu bɛ tafsiri fɔlɔ in kan filɛ ka min fɔ fi anfusihim wa fi anfusihim ka fɔ silamɛw ka minɛli kɛ dama tɛ dɛ a n'u ka seboli ye aw yɛrɛ kan n'o ye a dɔ fali ye walima a dɔ ɲɛnɛma minɛli ye ko a bɛna o bɛɛ ye ala ka se la hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq fo bangele bɛna taa kɛ a ye k'a fɔ nin ŋɔɲa min filɛ nin ye tiɲɛ don koyi silamɛya in nin diinɛ in tiɲɛ don sabu tiɲɛ de ala ka dɛmɛ bolo b'a fɛ awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid mais yala ma wasa amma aw ye i ma ka ko la wa k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ kɛra ko ala seereya bɛ a bɛɛ lajɛlen kan tiɲɛ don mais an bɛna tafsiri filanan na nin ye fɔlɔ mɔgɔw ka kuma ye k'a fɔ ala bɛna a ka kabako yira u la fil afaqi dugukolo sanfɛ wa fi anfusihim fo ka taa bangeli kɛ u ye nka fil afaqi bimana an-nihaya o ye tafsir dɔ ye walima fil afaqi dugukolo ni kabakolo la n'o ye planètiw ye les planètes k'a fɔ dugukolo kan kalan minnu bɛ kɛ yan kuranɛ bɛna ɲɛfɔli minnu kɛ o la ani kuranɛ bɛna lakaleli minnu kɛ dugukolo ko la ni o kuma dɔn kodɔn fɛ ni recherche kuma se o ma nka bi recherche nana ye ja dugukolo a ti sɛnɛfɛn bɔ fo nin o dɔw de sɔrɔla bi ka angɛrɛ hakilila ka na ko an ka nin kɛ o la sɛnɛfɛn bi falen joona o kodɔn minnu sɔrɔla mɛ a sɔrɔla mun kɔfɛ mun ni mun kɔfɛ o la kuranɛ nana o fɛn minnu sabati dugukolo kana na dugukolo ka bɔ yen kabakolo la n'o ye planète wɛrɛ ye kabakolo bi di a bɛ taama di fɛn minnu b'a la dolo ka bɔli ani tile ka taali ni kuranɛ b'a fɔ ten ko la shamsu yanbaghi an tudrika la shamsu wala laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun ni kuranɛ ka kuma dɔ ye ko kalo ni tile u bɛ bɔ yɔrɔ min na dɔ ti yɛlɛ dɔ kan bɛɛ n'a ka bɔ waati don wa bi ko u bɛɛ bɛ nɔ yasbahuna u bɛɛ bɛ nɔ u ka nɔ yɔrɔw la kabini nin dɔnniya ma sɔrɔ jɔn fɛ mais fil afaqi planètiw la bi mina ne ka se yira aw la hadamadenw ne bɛna kodɔn min kalifa o la o de la bi n'i ye siyansi ta k'a lajɛ siyansi bɛ fɛn min découverte o ye ka ala ka alaya de sabati siyansi ka développement fɛn o fɛn a bɛna ala ka alaya de sabati ni kuranɛ ka sabati o de la fɛn damadɔ mais waati ti sɔrɔ bilen ka nin walawala nka mɔgɔtamaruba dɔ kɛra nin kumakan in yɛrɛ la ni o de ye ko kabakolo ko a bɛna kɛ yɔrɔ mufasina dɔw y'a tafsiri kɛ ko a shakiliya ko a bɛna kɛ i b'a fɔ dukhan i n'a fɔ sisi kabasen bɛ cogo min n'i ye sisi yɛlɛn dɔ ye ko i bɛ kabasen fana ye o shakiliya kelen in de la mais k'o tɛ koyi recherche sera ma bi sisi yɛrɛ de bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ dɛ sisi yɛrɛ i bɛ sisi min dɔn dɛ a dukhan kɛ dukani o tɛ dɛ bali dukhan ko sisi yɛrɛ de don i n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ cogo ila samai wahiya dukhan o kɔfɛ ala ye kɛ bɛnzenya kabakolo ka wahiya dukhan wahiya kɛ dukhan la wahiya dukhan ko sisi yɛrɛ don wa bi recherche y'a sɔrɔ de ko ye kabakolo la ye sisi yɛrɛ de bɛ recherche sera o ma bi ko kuranɛ ye nin fɔ san 1000 san 400 ani kɔ mais bi recherche de y'a sɔrɔ min tɛ siècle kelen bɔ o kɔrɔ san 400 kɔ san 1400 kɔ kɔfɛ de a yera ko ja sisi yɛrɛ de bɛ bi dɔw seginna bi ka kɛ silamɛ ye ni nin ka ye o la a fɛn bɛ yen fo tonyɔrɔ mugan ni waati wɛrɛ sɔrɔla an bɛna o lase fɛn min découverte ani recherche ni scientifique bi n'o y'a découverte kɛ k'a fɔ kuranɛ ko in ni de ye tiɲɛ si tɛ yen ka tɛmɛ nin kan
o de la ko mina nga masaya yiraw la fil afaki aha nga filati la wa fi anfusihim anu yarakun o tibu sray fi anfusihim no e docteur o yepi adamaden yɛrɛ bi cogo min yɔrɔ karamɔgɔ ko ten ko ne adamadenya ni dɔnni b'a la dɔgɔtɔrɔw ka dɔnni kɔnɔ k'o ma tɛmɛ 25 hakɛ kan fɔlɔ siga t'a la fiyewu n'a kumana o kan muso sin yɛrɛ ka o dɔnniya sɔrɔ adamaden da hakɛni dɔ de bɛ mɔgɔw la o kɔrɔ adamadenya yɛrɛ la mɔgɔw limitelen de don dɔnni ko sira o de la ko wa fi anfusihim u yɛrɛ kun na n'a yirali k'u la ne ala ka ko la o la fi anfusihim n ye tibu sira min f'i ye walima na ne ala yira u la u yɛrɛ kun na ni u y'a ye ko seginyɔrɔ tɛ yen jigida yɔrɔ tɛ yen don gɛlɛmanw na u b'a dɔn ko ne ala kelen de don wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq fo bangeli bɛ taa k'u ye ko nin kuranɛ ko in ko tiɲɛ de don awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in wallahi amma wasa e mai wa k'a fɔ ko ale de fɛn bɛɛ lajɛlen ka seere don ala wasara a wasara ala ye nin ko in na ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim nka o tɛ koyi nin filan ka fɔ olu fi miryatin u bɛ siga de la min liqa'i rabbihim u ma kunbɛ ɲɔgɔnyali la o de la n ye siga f'i ye siga dɔ bɛ yen o ye shakul hakiki ye ni o ye siga yɛrɛ ye nin ko in siga bɛ na mɛ shaku dɔ bɛ yen o t'o ye o ye shaku الإعراض أو يعني معارضة عن الشيء اعتراض مبنى كوما ندي صوني ما ولا أبي بوسكا كونو كاكي باين بو ولا نيه باين لي كافو ما كم بينيالي كو أبي de la siga mi ni oye ban siga ندي صوني ngoi ma aha ala innahu bi kulli shay'in muhit nga Muhammadu ikado imay ngwani bi kulli shay'in membela jele ka muhitun jonga ketala amaka fen fenge ala kembe ka abe entouré okoro ashiti ka ke ala nyinama alhamdulillah sadakallahu lazim sadakallahu lazim